awni jo ko dammari ka jo sabati ka jo wuruki ka jo bamba ka to joma ka nyira surala ka wulono ka mbulo bade hera ani bade kambe do fo kene sin fo ni watin na mandige fo ka andige bawfo ka ankara mo fo ka ankalande nyugon fo ka manga kulu kantigi fo sabu nyuma na ba sampedo turuba koni kwanga jabate ale jurula ko ka denfa yɛrɛ bɛɛ lajɛlen fo ka mɔkɛw bɛɛ lajɛlen fo ka nimɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo ka buramuso ani burankɛw ka bɛɛ lajɛlen fo manden dɔ fɔ k'a fɔ yan de ye dɔ fɔ ye k'a bɛnnen bɛ ko bɛɛ ka dɔ fɔ o kuma k'an ma don gansan an bololankolon tɛ an darakolon tɛ k'an ye woro tanda fura la karamɔgɔw ye ka ji sigi ka fugula bɔ k'a da k'an ɲɔngiri k'an bolo fila dan kɔ ka bulontigiw ka da gosi n'u yɛrɛ kan ye dɛ ko ma kelen danba kelen seba kelen faama kelen ko minnu ye nin dɔw ka kan na ka nin kɛ ji ni bɔgɔ ni fiɲɛ ni tasuma tigi ɲiyɔrɔ ye ni maa ko k'olu tun tɛ ɲɛ dɔn na karamɔgɔ an b'a fɔ n ko a fɔ olu ye ko an kan to olu ma olu ko tɛ an n'olu kan bɛ fɛn kelen de ma olu ko tɛ wa k'u m'an yɛrɛ bololankolon to u m'an darankolon to k'u ko jo kelen sira kelen sɔ kelen ko n'an ye nin dɔn ka ba ka nin buguna tigɛ dɔn ko kɛta tora an bolo fɔta tora an bolo ko an ka ɲuman de fɔ ka ɲuman kɛ ka juguman to ka ko dɔ k'an tile ka baara k'a dɔn ko maaya nana de ka ɲuman dafa wa ko n'an sera yɔrɔ yɔrɔ an k'an kaɲa sababu ye an ka kelen di sa ma ka kelen di dugu ma ko ka kelen di jansalew ni jansataw ma kare karamɔgɔ sɔnɔ min sɔrɔ olu cɛra balanko fɔ nin jɛra kɔni ko bi k'a sɔrɔ u bɛ ka bala kɔsago ni k'u kunda u taa yɔrɔ kan k'u kan n'a ciw sebaa ye k'o kɔsegi ka ma gɔnɔ min ye hakili ka se kɔni dama ye min na ɲɛnamaya kɔnɔ k'an bɛ dɔ fɔ kɛnɛ sin fɔ karamɔgɔ ko tɛ a ko dɔgɔdɔgɔnin soli don ko maa de kana sigara o tɛna tɔtɔ filenba kɔnɔ fɛnw na n'an bɛ ka taa siga tara an bɛna se o kuma k'an b'a fɔ aw n'a balimakɛ ni degedenw bɛɛ ka degeden laban don maakɔrɔw ka woro sanna n'u ka jisolila mankan don k'an b'an ka maakɔrɔ bɔɲɔgɔnmaw fo kɛnɛ in kan karamɔgɔ adama dɔɲɔ k'an ko bamankɛ ma k'a dɔɲɔ k'an kɔrɔkɛ a n'an karamɔgɔ fo kɔmɔso konigɛ tigi kɔni professeur Moribo Gindo karamɔgɔ Bisi Kumare olu jurula k'an kɔrɔ tɔ bɛɛ lajɛlen k'u ka u wasa don olu foli la k'an baw bɛɛ lajɛlen k'u wasa don an karamɔgɔ bɔɲɔgɔnma ninnu ka foli la karamɔgɔ ko k'a fɔ ko aw ni balimakɛ ni kalanden de don bamanan matigi Tarawele min sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Angola ma Luanda ko janjo fɔra Mande ko a bɛ bɛn Mandenka bɛɛ ka bɔ k'i bolo kɔrɔta wa a bɛ bɛn bɛɛ k'a dɔn koyi cɛkɔrɔbaya taara musokɔrɔbaya taara n balimakɛ n balimamuso ale tɛ dɔn ko n ye denmisɛnnin ye a tɛ dɔn k'i kɔrɔyara dɔnko de b'a la n'i y'o kɛ i bɛ se k'a dɔn Manden tɛ wa n ko Manden tɛ wa n'i y'an ye kulela kɔrɔlenw nɔfɛ karamɔgɔ ayiwa an b'o tɔ to ka taa fiɲɛ fɛ karamɔgɔ ko ten k'a bɛɛ tɛ fɔ n ko n'i y'an ye kulela kɔrɔlenw nɔfɛ karamɔgɔ an b'o tɔ de to ka taa fiɲɛ fɛ karamɔgɔ k'a bɛɛ tɛ fɔ ne ka worodila o ko ɲininkaliw ka gɛlɛn dɛ n ko ɲininkaliw ka gɛlɛn o kama don o don an b'u nɔfɛ k'a tɔmɔ de k'a lajɛ yanni ka taa an se ɲininkaliba dɔw k'a don ko tiga tɛ don a nana dɛ karamɔgɔ n k'u k'a don ko tiga tɛ don a nana dɛ
ngam mande de do ko nga je ka nyande me dot na ta yoro la ka doto wulo finde damado kramo ko agelera ngo kramo ko agelera anyere nyebala agelera sade ngo agelera sade na gelera ana kuleni korolo ntwaye kanyana mo blade ubiseka minke ko kero ko kramo masro mantle bena atigu tlema o fonction ta nyonye ko tiga fo ko ke kramo ko nyede ko nga ku ka wuli ko nyeni yoro jaka janko jugo kan yere do ya nyena kwa ngwane chebise ba domba munu bena tlekele kramo ko amini misaro no fe bide ko bamange kote kon tleni chebise ba domba munu tle bena male ko mande kono ko amini misaro no fe bide ko kene garaba dugu tigu tewa neko ka fo shufe dugu mana je ka wuli ka daluya yira mogo la kene kise je ka a chew bana aya sigatene no maba ngo maba amasu dimioro de ma folo ko chamante che kono batigi ngani yati akono nankara mogo kana sigara ba toro de karamo ko te kunu yere tiye be masaka ke bi tiye o jango kunu ngalo okuma kona ansira isa ko ma fo numu ke maka kida aki nongo ma kan loje bani karamo akera le lade afora le made uyakale la karamo amunu yoye ni tutambulo tatambolo ka foga do outlo la neko o funa e fie akoro akaramo ne mo e fie de ne mo e fie ni mai kanu ni mai deme karamo ni mansarate foye ni nyumante karamo ma fa yanate ngo karamo ma fote ko amunu ye binani ni kwateme na ya nye bolila no fe akana ta yini yoro jande ati suro qur'ane kono ati suro bible kono sufi ibrahim datu gote karamo ko on na ko afli ko bamanangana gwafle karamo ya fa yana chigomna ako ko ni nguru ni mbarde do proser mrogindo ko moso ko negatiki ako ni ye an ye asingoro akana ke dore de kona nalenta barika kenya analemba baride ninga kulugale ne koroga ima fote boyan na ko kwa jwanungo ko karamo ko kundigi de do sarafu de tela ni nare tote ko kundigi do ko sarafu tala ni nare tote beta kuma kelede ngo beta kuma kelaye akatoa domo bolo luka nyefa kwambuko ngakramo atokele mesa ko warable ne kelemigi isigi wali kabatura de kabatigi ira nyininga furodala ko jonde mangambe obi furotigi kuma kumbode mbalama muso ngo be furotigi kuma kumbode ode ambla ka kuma sino kuma benentanda ya de lamene de ben mano ya ne kuma kramo minti suro linjina kono ati suro jaburu kono ati suro sufi ibrahim na qur'ane datugo kana yini hadisa datugo kana yini no neko ante faso hadisa ta ka lojewa numgani dimitari dade ngoche mo baga yoni dimi dale fle faragaran denena wasulundo na laye ko ngon numgani dimitari dade abu donjugo do aka ngo abu donjugo do aka koni karamo ko siga kana ga mina o ya soro kala lillahi kala rasulullahi fo bako ku yu ka kudeta robe ko amina karawke baba morola ko bedlana ka banka kala woro de ke mali dugugolo ka cede ma soro muso ma soro mingo mi siga tambolo da moroka ko aka robe ka giri ko
militaire cɛ 10 kalo 6 cɛ ma sɔrɔ muso ma sɔrɔ ngo militaire u kɔnɔna gannen u dɔnyɔrɔ bannen u ka kɛta bannen kɔfɛ olu de sɔrɔla ka t'u sigi ka ɲɛfɔli kɛ ko an karamɔgɔ an bɛ min fɔ ɲɛna cɛ dɔ kɔni bɛ kan na a tɛ coup d'état in na o cɛ ko a mɛlɛkɛ t'a sɔsɔ dɛ ko nka ko silamɛ tɛ a ko yɔrɔ jumɛn ka don ko wasolon ka don k'a tɔgɔ a ko nɔgɔyara ngo a ko nɔgɔyara an ye duloki bɛɛ bɔ an ye bɛɛ na sira duloki ta ka wasolon ma kɛ ka taa cɛkɔrɔba ye ɲina mɔkɛ fɛ u ka cɛkɔrɔba ye wele k'i bɛna don équipe la e ka mission de ye ka t'i bolo da Baba Moro kan bɛɛ n'i ka mission don mais i bɛna bila mission min na min yɛrɛ bɛ t'i bolo da Moro kan k'a fɔ ko monsieur le président i ka fanga banna ko e bɛna bila mission de la a ka gɛlɛn ni mission in bɛɛ lajɛlen ye zena esure e de y'a su fɔlɔ ye a ko baasi tɛ o ɲɔgɔnna koba faso la a ko n karamɔgɔ a ko ne ye numuden de ye ni tɛ n sɔsɔ n b'a ka baara kɛ nka a bɛ wasolon ka cɛ 3 wɛrɛ fara kan ni n tora la u ka s'a lakale ko la u ka wasolon ka cɛ 3 de farala cɛkɔrɔ kan o de ye sɛmɛlɛnni kɛ mɔgɔ 14 ko ni cɛ bɛ Mali kɔnɔ min bɛ se ka sɔrɔ ka bɔ k'an laminɛ jɔn taara i bolo da Baba Moro kan o cɛkɔrɔ tɛ Mande Mori y'a kɛ kuncicu ani dafarasu ye a Senangolo sara cɛncɛn kan ngo cɛkɔrɔ ko tɛ wa ngo Mande Mori y'o kɛ kuncicu ani dafarasu ye o Senangolo de sara cɛncɛn kan balimakɛ tawdeni kɔni ngo tawdeni kɔni o kama karamɔgɔ ne ko k'a fɔ ninnu de bɛ se ka sɔmi sɔrɔ maa la k'i to yen ayi o siga ka ban ina pewu ninnu tɛ sɔmi sɔrɔ dafɛ na k'i to i bolo ma ko malidenw ka cɛkɔrɔ ɲini k'a dɔn jɔn tun don ngo ngɔnkɔrɔ tigi kɔmɔtigi cɛmɔgɔ Bagayogo Faragɔnna ngo denkɛ den don cɛkɔrɔ Bagayogo a mɔden de don cɛbakɔrɔ tun don a ye layidu ta a ye layidu jafa a ko n ye n kale n mɔkɛ ka ngɔnkɔrɔ la k'an kale fasu la k'an kale bulonda la n t'a janfa ni n y'a janfa bulonda kana n to yen fasu kana n to yen kɔmɔw kana n to yen u ka n kɔ tiɲɛ ka ɲɛ tiɲɛ n t'a janfa dɛ nka an kana ɲɔgɔn janfa dɛ ni maa kelen min minɛna sɔsɛya ma kana tɔgɔ ko fɔ dɛ n'a kɛra jɔ ka mugu ci ye an k'a fɔ k'an bɛɛ don maa kana fɔ k'i tun taara dɛ u ko k'an sɔn o tuma a ko an tɛ ɲɔgɔn janfa ni tora a la a k'a janto n bɔnnaw na a ko n taara numukɛ taara i jɔ sira Kulukoro sira la an ka cɛ Baba Moro natɔ ka jigin ka taama ka se Moro ma a ko Baba Moro k'i bɛ bɔ i ta in kɔnɔ bi i bɛ dɔn ta kɔnɔ a ko kɛlɛ bɛ sa fɔ Moro ko an ka taa ne ta kɔnɔ a ko ayi i bɛ bɔ i ta in de kɔnɔ i bɛ dɔn ta kɔnɔ a ko kɛlɛ bɛ sa fɔ Moro y'a dɔn kɛlɛ tɛ dugu la Moro donna a kun Moro hakili la denmisɛnnin don a na se k'a bɔ a hakili kan ko Moro m'a dɔn kojugu ye fu sera Kati sira fara la u k'an ka taa Kuluba Moro y'a ye u jiginna n'a ye dugu kɔnɔ Moro ko kɛlɛ bɛ sa fɔ o cɛkɔrɔ de ko don karamɔgɔ ngo jajɔ kan ka fɔ min su ye o de ko don jajɔ kan ka fɔ min dalen ye ngo de ko don cɛkɔrɔ Bagayogo a Senangolo de sara cɛncɛn kan n karamɔgɔ k'a sɔrɔ a mɔkɛ tile la ni tun ye Manden dɔɔnikɛlaw wele u tun b'a dɔn sa ayi ni tun sera Kucala ka Sidiki Watara ɲininka ko jɔn ye cɛmɔgɔ Bagayogo ye Faragɔnna n k'u tun b'a dɔn ko an ko sinafɔkɛ ma k'a k'i da k'a Watara karamɔgɔ don ni tun sera alimami ka bulon kɔnɔ Segu ka ɲininka ko jɔn ye cɛmɔgɔ Bagayogo ye n ko a tun b'a f'i ye k'a b'a dɔn olu tile ni kuku nka Zumana Sirabilen karamɔgɔ tile ma bɛɛ olu tile n'anw tile de bɛnna karamɔgɔ ɲɛnama karabaw tun bɛ ka f'i ɲɛna nin dɛ n ko ni maa min tun donna Kɔfala Njara ka bulon kɔnɔ Bɛlɛdugu
wolongoto ba ka yininga ko jonye cɛmɔgɔ baga yugo a tun b'a f'i b'a dɔn i ka taa numukɛ ɲininka felu k'a fanɛ o tun b'a f'i ye k'a b'a dɔn karamɔgɔ don n'i sera sirabilen k'a cɔ fɔ o b'a f'i ye k'u b'a dɔn ngo ni tun donna nɔngɔ forokɔrɔ n'a denkɛ k'a jɔ ka bulon kɔnɔ n'i y'u ɲininka u tun b'a f'i ye k'i b'a dɔn n'i tun sera jitumo o kelen don manden kunna kun karamɔgɔ an bɛɛ bɛ kelen de kan a bɛ se ka kɛ dɔ de ta ka girin dɔ ta ye fila tɛ ko ye ngo a bɛɛ ye josɔn kelen de ye karamɔgɔ i kabalen bɛ min na i bɛ k'i suli min ye i bɛ k'a fɔ ko min ɲɔgɔn taara karamɔgɔ n b'a f'i ɲɛna ne tɛ k'a f'i ɲɛna k'i k'a k'i ka tiɲɛ dɛ n bɛ k'a f'i ɲɛna k'i ka ɲɛnamaya bɛn a ɲɛɲinini ma u sigilen bɛ min kan u bɛ ka min sabote o ɲɔgɔnna kelen de b'u bolo awɔ a bɛ se ka kɛ u ta de ka girin ni tɔw ta ye cogo dɔ la u ɲɛ cogo wɛrɛ la fɛn bɛɛ ye kelen a yɛrɛ ko ten ko an ka kuma ni tigiya de ye wa karamɔgɔ o ye tigiya de ye dɛ u bɛ min kan jo don u bɛ ka min nɛni jo don kana siga nin fɔ nki kana siga nin na mande dɛ karamɔgɔ ko ten a ko dɔgɔdɔgɔ ni soli don o tɛna tɔ to filen b'a kɔnɔ fɛn na ne mɔden o ma n'i papa cogo o cogo i ye min kun sɔrɔ kana to o ka tila i la dɛ n ko mɔden o min papa cogo o cogo i ye min kun sɔrɔ kana to o ka tila i la dɛ u bɛ min ka jo de don papiye min b'u bolo wa karamɔgɔ o yɛlɛkolama don a bɛɛ lajɛlen bolo n ko yɛlɛkolama don a bɛɛ lajɛlen bolo n'a ɲagamina u bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ balimaya min na a balimaya juru bɛ bɔ yen dɔrɔn o kɔfɛ wa foyi wɛrɛ tɛ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ u ni ɲɔgɔn cɛ b'i komi jɛgɛjɛla ni baji kan'u ɲini sira kelen yɛrɛ kan u tɛ taa dugu kelen na karamɔgɔ ni tun sera jasara ka cɛmɔgɔ salimu wulen ɲininka salimu wulen tun b'a f'i ye k'a bɛ cɛbakɔrɔ in dɔn cɛ 30 dɔn b'a tun don n ko cɛ 30 dɔn b'a tun don ale tun bɛ ko gɛlɛnw kɛ n'a ye dɛ nka karamɔgɔ dɔw bɛɛ de tɛ gɛlɛnw sɔrɔ ka wo dɔ la ko dɔw bɛɛ de tɛ gɛlɛnw sɔrɔ ka wo dɔ la ko numukɛ taar'i da o tuma k'an bɛ ɲininkali min kɛ cɛfarin tɔ tɛ yen de wa k'an bɛ fɛ ka ɲininkali min kɛ dɔfɔ kɛnɛ kan ko cɛfarin tɔ tɛ yen de wa a kɛra degun ye sa dɛ mandenkaw a kɛra degun ye sa dɛ n ko a kɛra degun ye sa dɛ nin ma kɛ warabilen k'e to kabatura ka kabatigi ɲininka ko jo mankan bɛ foro da la nin kɛ bɛ degun ye sa dɛ sɔgɔma duna wula fɛ dugutigi ko jakuma juru ma siri jakumaw dɔrɔn kama n ko jakuma juru ma siri jakumaw dɔrɔn kama wa n'an m'an cɛsiri hali an kun dalen bɛ yɔrɔ min kan an bɛ taa jɔlen sɔrɔ a kana sigara dɛ n ko a kana sigara dɛ awɔ n'i y'ale yɛrɛ ɲininka a bɛ mun fɔ a yɛrɛ ma ko ale de ye faso den ɲuman ye k'a ka teli a nɔ kan ye ayiwa anw t'a fɔ k'o tɛ tiɲɛ ye dɛ nka anw t'a fɔ k'o tɛ tiɲɛ ye nka n'a kɛra faso den ɲuman kɔni ye a nɔ ka jugu a ka teli anw bɛ kelen bɔ a la a nɔ ka jugu a ka teli awɔ ko n'a nɔ man jugu ko cɛmɔgɔ Musa bila kun ka cɛmɔgɔ faga cɛkɔrɔ faga k'o kama hali cɛkɔrɔ taalen kɔ tawudeni ma k'u b'a nɛgɛ k'a ka seli a ko ha bata ale cɛkɔrɔ n'a y'i te turu k'i bobara yan ka don o don ko filadenw ye min fɔ bubu arda galo ma k'o ka k'a la ko dendenw kana tɛmɛ a berele la k'a tɛ bere ale ni sɛmɛlɛni maa 14 b'u kale don min na ɲɔgɔn ye minnu y'ale don coup d'état ra a tilancɛ bɛɛ silamɛden ko a bɛɛ y'i kale de ko a bɛɛ ni kuranɛ cɛ a bɛɛ ni ka ala cɛ a bɛɛ ni ka mamadu cɛ ko a bɛɛ ni ka su ni seli cɛ cɛkɔrɔ ko n t'i janfa ko danaya wɛrɛ tɛ ne bolo ɲɛnamaya kɔnɔ ka tɛmɛ ni ka cɛkɔrɔ komi i y'i kale i ka kɔmɔw ni fɛnw na ko nin ye ne fana ka danaya fɛ a ko k'o bɛ n bɔ cɛ 10 nin bɛɛ y'i kale a ka sɔrɔ ka don coup d'état ra o y'a bali a senangolo ka sa kidali k'o ka da silamɛya ra a bɛ da la ni mun ye nge ko ka da silamɛya ra o cɛkɔrɔ bi da la ni mun ye wa a y'a fɔ bulon kɔnɔ k'a sara k'a sɔrɔ a ma tebiri cɛ
karamɔgɔ dɔ bɛ de tɛ ngɛlɛn sɔrɔ ka wo da la o tɛp karamɔgɔ n bolo fila bɛ n kɔ a ye bolokɔrɔ fereke dɔ tun donna n bolo o ye n bɔ kɛnɛ kan n ko ni mɔdenw don n ka kuma kunna don k'u ka se faw ma ko dɔw bɛ tɛna ngɛlɛn sɔrɔ ka wo da la karamɔgɔ ko ni ciw sera u seyɔrɔ la ni min kɛra seba ye i kana fili a fɔ cogo la dɛ bamanankɛ bɛ k'a f'i ɲɛna cogo min na a fɔ o cogo la ka n'i ta fara a kan ka n'i ta bɔ a la wa ne yɛrɛ man ta fɔ dɛ wa ne tɛna maa ka diinɛ dɔgɔya ne tɛna maa ka danaya dɔgɔya karamɔgɔw ko ten u ko min bɔra manɔgɔ da ko hakilima bɛɛ de kan ka dɔn k'o ye sumalen ye o de ye sumalen ye koyi n ko o de ye sumalen ye n'i y'u ye ka min k'i fa la n ko n'u ye ka min k'an fa la karamɔgɔ ka n'i tɔɔrɔ dɛ n ko ka n'i tɔɔrɔ zɔ tɛ pa den ka ŋunuma Samori tɛ babenbani cɛba janfa Sikaso k'i to maaden minɛ na ka t'olu feere sira lɔn ko tubabu marifa bɛ Samori bolo 6 ni 7 n ka mugu kɛ tugɛra b'an tulo la ko Samori ka ala bolo ka teli ni Samori ka ala bolo ma teli anw ta ye jɔn bɛ taa n'a ye ko cɛbakɔrɔ sara muguda la k'a to a ka marifa kan ko an ka Tarawele ko a k'i da a k'i nɔ karamɔgɔ dɔ bɛ de tɛ ngɛlɛn sɔrɔ ka wo da la o kuma an bɛ fɛ ka cikan min lase dɔfɔ kɛnɛ kan a ma bɔ kalandenw da kɔ an da ka di dɛ a ma bɔ kalandenw da k'an nɛn ka di karamɔgɔ ko yan'an ka kuma k'an ka nɛn yɛlɛma an da kɔnɔ siɲɛ 7 an ka miiri ka kuma miiri ni taasi kɛlen kɔfɛ taasi kɛlen kɔfɛ an ye hakilina min sɔrɔ n ko an b'a ɲininka an b'a cikan don mandenkaw bolo n'a y'a se yɔrɔ sɔrɔ ka da kan karamɔgɔ an yɛrɛ de ko ten ko dɔnni kɛnɛ kan n'i y'i dafa cɛ o cɛ fara n'i y'a ye a ma tɔɔrɔ i ye min fɔ a fa la a yɛrɛ b'o kalama fara de o tuma o tɛ se k'o tɔɔrɔ karamɔgɔ n'i ye cɛ o cɛ fa nɛnitɔ ye n'a m'i tɔɔrɔ min bɛ ka fɔ i fa ma e yɛrɛ ka danaya kɔlikɔli don k'o jogo b'i fara o man k'i tɔɔrɔ n ko man k'i tɔɔrɔ karamɔgɔ n ko kama min porokotora mandenkaw yɛrɛ bolo ka kɛnɛmana sɔrɔ anw m'a fɔ dɛ anw m'a fɔ n k'a yer'u ka kuranɛ kɔnɔ an ko an y'a mɛn u yɛrɛ de da n balimakɛ n balimamuso ne y'a mɛn cogo min na hakili la i fana y'a mɛn ten dɛ n'i dalen b'a la ko jamana kanu kɔni ye limaniya ye ko jamana kanu ye cɛya dɔ ye jamana kanu ye musoya dɔ ye karamɔgɔ i k'a dɔn foyi tɛ k'an bila ka kuma ɲininkali kɛ ni jamana kanu tɛ ka d'a kan ni maa o maa y'anw ka finitigiw dɔgɔya i y'anw yɛrɛ dɔgɔya dɛ n ko ni maa o maa y'anw ka finitigiw dɔgɔya a dɔ k'i y'an yɛrɛ dɔgɔya dɛ an ka finitigiw de dɔgɔyara an ka finitigiw de bɔra miseli wo fɛ ko caman tɛ cɛ kɔnɔ b'a tɔɔrɔ nka n'i y'a tɛ a kɔnɔ na o b'a tɔɔrɔ ko n'a fɔra an k'an pan n'i y'i pa kotigi ɲɛ i laban kana na panko 2 kɛ karamɔgɔ Ngolo n'a fa ka kɛlɛ don dɛ ko Ngolo y'a fa bi Ngolo jo tɛ kɛlɛ la Ngolo fa ye Ngolo bi Ngolo jo de tɛ kɛlɛ la ko ka d'a kan ko Ngolo de sɔn mɛ ni k'i bolo don a fa kama kɔrɔ o tuma n'an sera o yɔrɔ la ko bɛɛ k'i janto i ka fɔlen na anw ma kura fɔ dɛ n ko anw ma kura fɔ an ye min yɛrɛ mɛn u yɛrɛ da an bɛna o de ɲininkali kɛ ka d'a kan ko an ka finitigiw tɔɔrɔ la ni finitigiw ma kɛ k'a mɛn a ci ka s'u ma ko n'u m'o kɛlɛ kɛ ko n'u ma bɔ k'o kɛlɛ kɛ Mali kɔnɔ ko an y'an kale faso ni bulonda la k'u bɛ ka minnu kɛlɛ k'u ka marifasa dabila u k'a kɛ ko wɛrɛ ye ayi u tɛ se k'olu kɛlɛ abada ka d'a kan maa min y'olu dɔgɔya o ma mɛn dadenni da dɛ n ko ma mɛn yɔrɔ jan maa da o mɛnna yɔrɔ surunan maa de da anw ka finitigiw silamɛdenw minnu b'u to muguda la ka seli olu bɛ ka sa kisɛ kan ka faso kuma bɔ cɛ ka sɔrɔ faso kɔnɔ k'olu tɛ dɔwɛrɛ ye ni kafiriw tɛ
ko tayɔrɔ wɛrɛ t'olu la ni jahanama tasuma tɛ hali n'olu sara faso kuma boli la k'u kan'u yɛrɛ sɛgɛn k'u tɛ bisimila yɔrɔ si ni jahanama tasuma nin tɛ cɛ k'o fɔ olu ma k'olu siran k'olu jatigɛ k'olu suma fɛn bɛɛ lajɛlen ma ɲɛnamaya kɔnɔ karamɔgɔ n'o m'olu tɔɔrɔ k'o y'anw tɔɔrɔ ko n'a ma finitigiw tɔɔrɔ ko kalandenw ko k'a y'an tɔɔrɔ awɔ karamɔgɔ i k'a dɔn o kuma man bɛ da dennin da manden dɛ ngo de ka dɔn ka nɔgɔ b'o la o kuma man bɛ da dennin da manden dɛ karamɔgɔ bɛna ɲɛ f'i ye i ka se ka kuma in ta yɔrɔ ye nin kuma in mɛnna jon da a mɛnna Sherifu Usumani Madani Hayidara de da Mali la ne yɛrɛ bamanan kɔrɔkɛ n sigiɲɔgɔn kɔnɔ a mɛnna ale de da wa ko malidenw ko ka ma ni ɲɛ ka ma ko an mago bɛ nin kuma kelen ni tiɲɛ na an mago b'a fɔbaga la Mali kɔnɔ an bɛ fɛ k'a dɔn yanni Hayidara k'i da k'u kana to ni tiɲɛ ka kɛ jakumabo ye k'a datugu dugutigi bulon la dɛ ayi k'u kana to cogo si la ni tiɲɛ ka kɛ jakumabo ye ni k'a datugu dugutigi bulon na k'u ka bɔ ka ni tiɲɛ fɔ malidenw ye k'a kunpan belebele de b'an na an tɛ fɛ ka sa k'a sɔrɔ an ma tigɛ dɔn malidenw mandenkaw a bɛɛ y'a mɛn komi ne y'a mɛn cogo min na Sherifu Usumani Madani Hayidara a ko kɛlɛ binna Mali ka don min na ale Hayidara ye welewele da a ka tɔn mɔgɔw y'a boloma dɛmɛ 1,000,000 k'a ye 1,000,000 in ta o don ale tɛ Haut Conseil ɲɛmɔgɔ ye mais a bɛ Haut Conseil kɔnɔ Haut Conseil islamique di Mali kɔnɔ ale ye wari in ta ka taa n'a ye Haut Conseil la ka taa Haut Conseil cɛ 80 nɔkan fɛn kɛ ɲɔgɔn kan anw bɛ k'a ɲini tasuma na k'a bila ka taa faso kɔnɔ o bɛ taa kɛ ka fura minnu san o bɛ taa kɛ ka balo minnu san o bɛ taa kɛ ka fɛɛrɛbɔ minnu san o bɛ taa kɛ ka dumuni minnu san olu dontɔla faso kɔnɔ taxi min bɛ da o kan o bɛ taa bila wagande min kɔnɔ ko bilize mɔri minnu sara bɛ ka bɔ o bilize kɔnɔ k'a d'u ma o taara bila olu de kɔrɔ ko Hayidara ko ayiwa ne kɔni ye welewele da ne ka mɔgɔw ye 1,000,000 di a ye welewele da Haut Conseil kɔnɔ a kɛra silamɛ ye min bɛ fɛ ka dɛmɛ kɛ ka sin faso ma a kɛra silamɛ tɔn ye min bɛ fɛ ka dɛmɛ kɛ ka sin faso ma a kɛra i yɛrɛ pɔsi kɔnɔna ye cɛ o cɛ bɛ se ka min fara nin kan i k'a fara o kan an k'a kɛ ka armée dɛmɛ ka d'a kan kɛlɛ binna an faso kan karamɔgɔ n ko ne karamɔgɔ ko ten ne ka worodila ko ɲɛnamaya in ye kabako ye dɛ ko ne ko k'a karabɛn ta ko kabako de don nin fana ye kabako kuma dɔ ye tuguni bakisi man karabɛn ta n k'i ko kabako don dɔ filɛ dɛ ko cɛ de sɔrɔla Haut Conseil kɔnɔ ka wuli k'i jɔ k'i kanto Hayidara ma ko Hayidara ni mɔgɔ min ye wari ta k'a di Mali militaires ma k'u ka taa jihadistes kɛlɛ ko b'i b'a fɔ i ye wari di i ye kafiru dɛmɛ ka silamɛw kɛlɛ ko a ti daga kuma in bɛ mun yira an ka militaires de y'ale ka kafiru ye nka Kufa n'a ka nɔfɛmɔgɔ o y'ale ka silamɛw ye ko cɛ de ye nin fɔ Mali Haut Conseil kɔnɔ Mali ministre b'o kalama Mali finitigiw b'o kalama o cɛ ma wele k'o jɔ Bamako monument jukɔrɔ k'o kɛ sara 7 ye malidenw ye o ma taa don a si kaso la Mali la k'o ka kuma ban o ma gɛn ka bɔ faso kɔnɔ o ka kɛ i b'a fɔra ko Karimu Keita ninnu n'u ɲɔgɔn na o ka taa ɲɛɲini faso wɛrɛ kɔnɔ o k'o fɔ ka si faso kɔnɔ ka tile ka hɛrɛ si o bolo ka hɛrɛ tile o bolo o ka miiri ka tila k'a kɛ ko foyi bɔtɔ t'o la ni hɛrɛ tɛ ayiwa karamɔgɔ n'an sera o hakɛ kɔni ma a siga bɛ don ne na kosɛbɛ k'a fɔ ko a bɛ minnu nɔfɛ k'a tɛgɛ na da o bɛɛ kan karamɔgɔ nka dɔgɔdɔgɔnin solu don a y'a se kɛ bɛɛ da y'i se karamɔgɔ k'an ma ko to filenba kɔnɔ fɛn na a y'a se kɛ nka n'an ma se ka ninnu minɛ an ma se ka ninnu jɔ bari la n ko an ma ninnu wele bɔgɔ jɛnnen sanfɛ a y'a fɔ a ka journalistes ye a y'a fɔ a ka juges ye k'u bɛ fɛn o fɛn na Mali la ko anw ko bɛɛ tɔgɔ ye cɛnin tulon na ko tulonkɛ ko n'u sera sɛbɛ kɛnɛ ka don o don k'u yɛrɛ ni bɛ to a da fɛ ko n'u bɛ cɛ ɲini Mali la k'u ka nin cɛba ɲini sa k'a ɲininka justice la a ye nin fɔ ka da mun kan a y'anw ka militaires kɛ kafiri ye ka da mun kan a y'anw ka militaires kɛ jahanamaden ye ka da mun kan a y'a fɔ a da la a da jumɛn na ko nɛn ka si a da kɔnɔ dɛ malidenw o tɛ se ka wele ka ɲininka koyi n ko o tɛ se ka wele ka ɲininka o cɛw dɔnnen don Mali la Haut Conseil cɛ 80 bɛɛ bɛ nin cɛ kelen don Mali la nka cɛ tɛ farinya k'a tɔgɔ fɔ cɛ tɛ farinya k'a ɲɛfɔ kɛnɛ ma cɛ tɛ farinya k'i jɔ minibaro kɔfɛ k'i b'o cɛ tɔgɔ fɔ dɛ
an do mago bo tɔgɔ la k'u ka bɔ n'a tɔgɔ ye u k'a fɔ an ye jɔn ye nin fɔ ko Sherifu Usman Madani Haidara an mago b'i la ba Madani den i tɛ bɔ ni nin tigi tɔgɔ ye sa i k'a fɔ an ka mɛn Haidara kana siran sa fɛn bɔtɔ t'a la sa i bɛ don san toro don min na i miiri o don kelen na sa e tun b'a dɔn ko dugu bɛ jɛ wa karamɔgɔ dugu jɛra o kɔfɛ fo ka tila ka hɛrɛ fɔ bɔ i ka nin cɛ tɔgɔ fɔ malidenw ɲɛna an ka taa dɛ karamɔgɔ nk'i ka bɔ i ka nin cɛ tɔgɔ fɔ malidenw ɲɛna jɔn y'an ka militaires kɛ kafiri ye bɔ i ka tigi tɔgɔ fɔ malidenw ɲɛna ne y'a yira o ye ta bannen ye ni fanga ma se ka fɛn bɔ a la e ka bɔ ni fanga cɛ e k'i sen bɔ a tɔgɔ nka karamɔgɔ a bɔra e min da bɔ i ka tigi yira malidenw na an mago b'a la ne kɔrɔkɛ n ko n'i bɛ bɔ don min na a kana nin k'a ka droit de réponse ye dɛ a kana nin k'a ka kuma kɔkɔrɔma donnenw ye dɛ nkonjigiba bɔtɔ kɔlɔn kɔnɔ a kana nin k'o ye dɛ n ko Egypte ɲɔgɔnna setigi jamana tun tɛ diɲɛ kɔnɔ kan'a k'o ye dɛ taa o fana kɔfɛ i ka tila k'a fɔ dɛ ko Egypte min a ɲɛ b'a la diɲɛ don tɛmɛna dɔnni kɔnɔ a ɲɔgɔnna tun tɛ yen nɔ kaguruya kɔnɔ a ɲɔgɔnna tun tɛ yen nɔ nka i ban ka min fɔ n'i m'o da ka mɔlɔn tɛ kuma in na dɛ ko wolofinw ka jamana de tun don wolofinw de tun bɛ yen nɔ bingali de kɛra u ka karamɔgɔ i bɛ ka taa so dɔɔni dɔɔni nk'i bɛ ka taa so dɔɔni dɔɔni i kun yera soforokun na an ka taa nk'i kun yera soforokun na an ka taa mɛ min f'i ɲɛna min gɛlɛya e ma n'i bɛ bɔ ka nin cɛ tɔgɔ fɔ i y'a fɔ cogo min na ko mɔgɔ sɔrɔ o la o conseil la k'a fɔ ko a kana wari di militaire ma o ye ka kafiriw dɛmɛ silamɛw kan karamɔgɔ i bɛ bɔ k'a tigi ta tɔgɔ ma karisa de y'a fɔ o conseil kɔnɔ n'a bɛ se ka nin kabakolo in bɔ yen ka kura biri an kunna an ka cɛ k'a k'o kɛ e de y'a fɔ malidenw mago bɛ nin fɔcogo in de la Sherifu Usman Madani Haidara kɔnɔmɔgɔ ni kɔkanmɔgɔ an mago bɛ nin fɔcogo in de la i k'a tigi fɔ an ye an k'a dɔn an k'a dɔn k'a fɔra an ka maa dɔnnenw ka Mali kɔnɔ karamɔgɔ n'i ma se an ma jigin i la koyi ayi an yɛrɛ dɛsɛra caman na an b'a dɔn i yɛrɛ fana dɛsɛ kow bɛ yen nka nin t'i dɛsɛ ko ye dɛ nin bɛ se ka k'i banko de ye nin t'i dɛsɛ ko ye koyi Haidara karamɔgɔ an d'a mi la o n ko an d'a mi la i bɛ sɔn k'a tigi fɔ an ye a tɛna to an ma kun banna karamɔgɔ mun ni sera yan n bɛ fili ka jɔ yan karamɔgɔ ko ten a ko a bɛɛ tɛ fɔ hakili b'a tɔ dafa a ɲɛ b'u la kɔni nka a ɲɛ b'u la Samori mɔden ninnu a kana k'a kɔnɔ ko k'u ka kalan de baara koyi ayi télévision de don o commande bɛ maa wɛrɛ de bolo n'o y'a bila fasi min i b'a ye o de la karamɔgɔ n'i fa dɔgɔyalen man di ye walifaw to yen ko k'a fɔ procureur ye de ko n'u tɛ fɛ u faw ka dɔgɔya u ka walifaw to yen dɛ u ka walifaw to yen n'u ma walifaw to yen ko n'u ma walifaw to yen ni maakɔrɔ ɲɛma wulil'u la ko ni maakɔrɔ ɲɛma wulil'u la ko dɔ bɛ se ka bila a bɛ diɲɛ nka a sebali tɛ ko Mali in tɛ i tilenin kɛ i ka taa i nana sɔrɔ yen nɔ i bɔra min na o y'a sɔrɔ yen e bɛ taa i bɔ n'o bɛ to yan i tile kɛ i ka taa dɔ fɔ dɔ a bɛ lakale bɛɛ ɲɛna a bɛ lakale bɛɛ kɔ ɲɛna mande yan maa si kana siga i ka kɛta la dɛ maa de kana jɔ i ka kɛta la nin bɛɛ de bɛ lakale mande bɛɛ lajɛlen kɔfɛ yan don dɔ la karamɔgɔ ninnu mɛnna an da la n ko ninnu mɛnna an da la n'i m'u ye Moriw ka so awɔ ko Moriw ko de ko n bɛna maliden tila 3 ye tila bɛ sa tila bɛ boli ni tila bɛ Mali baara karamɔgɔ nin fɔra don min na nin haya kɔrɔ yera kuranɛ kɔnɔ o don yɔrɔnin kelen k'a di malidenw ma ko Moriw ko k'a bɛna cɛkɔrɔbaw fa a bɛ cɛmisɛnw gɛn k'a bɛna denmisɛnninw de bila a ka hakilina sira fɛ k'o baara o tuma a bɛ fɛ ka diinɛ de bɔ o kunkolo la a ye jɔ an ka wuli k'a kɛlɛ k'a wulila diinɛ nɔfɛ karamɔgɔ k'a sɔrɔ kuma ninnu kɔrɔ o b'i komi jɛgɛjalan ni baji de ni Moriw ko min jamana tila 3 ye tila bɛ sa tila bɛ boli ni tila bɛ jamana baara karamɔgɔ ko dɔ wɛrɛ tun tɛ koyi
cɛmɔgɔ bɔ ka yɛlɛ ko tɛ ngo numukɛ ko tɛ a ko dɔwɛrɛ tun tɛ koyi ko a kɔrɔ de tun ye ko maa o maa k'i tɛ ɲɛ faso ta kɔ e ni bɛ taa o da fɛ cɛ o cɛ k'i bɛ foroba ta dun a b'a jɛ n gɔnɔ na i ni bɛ taa o da fɛ faso fugariw wa k'olu bɛ boli olu bɛ sen tigɛ ni ko laban kɛ k'ale ni sɛbɛkɛlaw bɛna jɛ ka faso baara kuma fa fila ba fila kan mande mɔri y'a sɔrɔ ka haya i m'o ye bi fɔlɔ kunu u ko a ma ko kelen bɛ se ka maa bɔ silamɛya la ko ni ye fɛn wɛrɛ fara o kan ala kan n'i ye boli sɔn bi o tɛ dɛ n ko bi o tɛ ko n'i ye mali constitution bonya ka tɛmɛ kuranɛ kan ko i kafiriyara o de b'i bɔ silamɛya la bi karamɔgɔ e bɛ sini t'a dɔn wa n ko e bɛ sini t'a dɔn wa o dɔnbaa tɛ ne ye min kɛra ne ɲɛna ne bɛ kuma ka d'aw ma an bolo b'an kɔ karamɔgɔ ye karamɔgɔ dɔ fɔ don an b'a fɔ karamɔgɔw kɛrɛfɛ ka d'a kan ko an ka fitinin mana fara karamɔgɔw ka belebele kan ni ɲaci bɛ sɔrɔ a la ni ɲaci t'a la ko k'an ka fitinin dasi bolo kɔ la o ka saba dɛnɛ na manden dɔ fɔ kɛnɛ kan a bi fɔ tɛ a sini fɔ tɛ kalanden kumaw don kalanbaliw ka cikan don yetaw ni kɔlɔsilitaw de don karamɔgɔ n'a bɛ dɔn ɲa kɛlɛ la a fɔ kun y'o ye n'a tɛ fɛn ɲa a ka dasi bolo kɔ la a ka saba dɛnɛ na an ka taa an bɛ karamɔgɔ fo ka ne kɔrɔkɛ fo ko ne ko k'a kulubali isu kɔni karamɔgɔ bɔ ɲɔgɔnmaw bɛɛ lajɛlen fo ale juru la ko an ka taa dɛ an ka taa dɛ n ko an ka taa sira ka jan a feere kelen don awɔ karamɔgɔ k'a ma ko sebe ka yɛlɛ de don n'i sera sanfɛ duguma mɔgɔw ka nɛgɛni foyi kana kɛ i ka jigin cogo wɛrɛ la n'i yɛlɛ cogo tɛ dɛ i yɛlɛla cogo min na jigi tɛ dɛ karamɔgɔ k'anw dan bɛ min na o y'o ye o kuma ko n'an ma bɛn nin na a n'a bɛ sigida wɛrɛ la an b'a fɔ ko k'a diya n'a bɛɛ la ko n'anw ko kɛlɛ hakili ta ko don nbamuru tɛ farisogo tɛ n balimakɛ n'i m'a ye nin ye cogo la k'i k'a dɔn k'an ni kan bɛ fɛn kelen de ma an kan tɛ ɲɔgɔn ma awɔ wolofinden damadɔ dɔ tɛna taa yɔrɔ la ka dɔ to o kuma an b'a fɔ hot tap